Bienvenue jouer kalo klitan alini saba samba fila ani mugan alini woro o ye obisinda Tamtam TV jabarani sanfɛ aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni u bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni fara ɲɔgɔn kan ye min bɛ ka k'i ka fɛɛrɛ sira ni ka o tigɛ o bilala sen ka kuluba masakɛso la an ka furancɛla fanga ɲɛma Generali Asimi Goita ale ka yamaruya jolenw olu kɔnɔna na mun kɛra sababu ye ka tigaw olu fɛ yen nɔ ni ka se ka sɛnɛkɛ dugukolo ka o di maa dɔw ma ale ni ka baarasira ni ka o bila sen kan mun bɛ tali kɛ PME olu kɔni ka kunkan ko kibaruyaw la fo ka taa se AIC mobilisation ko bunakun kan walasa ka se ka dɛmɛ sira don an ka fɛn min kɔni ye fonction publique ye ale kɔni baaraw ma ka o ta ka o kɛ bɔlɔlɔ nasira ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka fɛn min kɔni ye farafinna fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o commission ɲɛmaaba ni o ye Mahamudu Ali Usufu ye ale nana anw ka faba kɔnɔna na ka na baaraɲɔgɔnya ale kɔni ni ɲɔgɔn dɛmɛ o baara la an bɛna an da don min kun o kuma na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kun cɛ an bɛ an da don fɛn min kɔni ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma fanfila bɔ Mali ale ni Algérie u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina jolen ni ka o ta an bɛna an da don o hakilinaw kɔnɔ kuma na ko walawala ko da aw tulo kan ni o dɔw bɛ tali kɛ Mali ka lasigiden o seginni na ka taa Algérie jamana kɔnɔna na ka taa ka baaraw kɛ ne bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kasi bi kunnafoniya ale bɛna dayɛlɛ ni kibaruya ye kibaruya min bɛ tali kɛ Mali kɔni kunkan ko kuma kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna gun kan ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye farafinna fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko commission de l'union africaine k'a fɔ ko o ɲɛmaaba ni o ye Mahamudu Ali ale kɔni ye a senfa kana Bamakɔ faba kɔnɔna na ka kɛ ni kunun ko dimanche ni o tun bɛ bɛn juillet kalo tile 12 san 2026 ni ani jɛkulu wɛrɛ ma o ni o ye délégation ye olu kɔni nana ni u bisimilara an ka jamana pankuru jigiso la an ka ministre min ka baara bɛnnen don Mali ale ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun ka ale fɛ fo ka taa se an ka ministre min ka baara bɛnnen don jamanaden minnu sigilen don kɔ kan olu ka kunkan ko kuma bunakun kan ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ni Musa Haga Atayɛrɛ olu kɔni ye fɛn min kɔni ye commission ɲɛmaaba ni ka ale bisimila k'a fɔ ko o kɛlen kɔfɛ ko u ye kuma ɲɔgɔnya ni ka o daminɛ min bɛna tali kɛ fɛn min kɔni ye baarasiraw olu kan ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw olu fɛ ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarako olu kɔni kan k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kumaɲɔgɔnya taara ka o kɛ kumaɲɔgɔnya min ni o bɛ taa fɛn min kɔni jamana kunkan ko kuma o ɲɛfɔbaw olu ni ɲɔgɔn cɛ an ka furancɛla fanga kɔnɔna na walasa ka hakilina kuraw ni ka olu ta k'a fɔ ko ɲɛfɔli kɛra olu kan o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kɛra sɛbɛnfura ye min bɔra an ka jamana marabolo ɲɛmaw olu yɔrɔ la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye an ka kɛrɛfɛ jamanaw ka kunkan ko kuma ye ani Mali olu ni ɲɔgɔn cɛ diplomasi ko ale bunakun kan ni fɛn min kɔni ye communiqué min numéro ye 2026-003 min bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛyɔrɔ la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye an ka ministre min ka baara bɛnnen don décentralisation ale ni administration territoriale ko bunakun kan ale ye tɛgɛnɔ bila kɛ fɛn min kɔni ye sɛbɛnna min na ni ale ye an ka furancɛla fanga kuma lase da ye ni général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mali ye hakilina jolenw ni ka olu ta minnu bɛ tali kɛ baarakuraw la ka o ta ka ɲɛda kura di tɛgɛdi ɲɔgɔnma fanfɛla bɔ min bɛ Mali ale ni Algérie u ni ɲɔgɔn cɛ ale ni teriya ka se ka kɛ o sinsin bere ye yɛrɛma hɔrɔnya ko nasiraw olu bunakun kan ka yira k'a fɔ ko hakilina minnu taara ko o filɛ an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Mali ka lasigiden ye ko ale kɔni bɛ segin teliya la ka taa a ka baaraw ni ka olu daminɛ Algérikaw olu fɛ yen nɔ ka tila tuguni ka ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraw kɔni ni o ye an ka sanfɛ siraw ye ni an ko olu ma ko espace aérien ko o kɔni tan bɛ k'a dayɛlɛ nin wagati kofɔlen in na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye sanfɛ minɛn fɛn o fɛn ni olu bɛ bɔ Algérikaw olu fɛ walima ni mun kunsɛnnen don Algérie ma walasa o taganikasigi baaraw o ka se ka kɛ cogoya min na lafiya kɔnɔna na o sɔrɔla kunnafoniya na ka o walawala ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kunnafoniya ko nasiraw fɛ hali bi an ka jamana ɲɛmaaw bɛ sigi ka fɔ min kɛ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriw olu fɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ta taara ka o kɛ juma tɛmɛnen ni o tun bɛ bɛn juillet kalo tile 10 san 2026 kuluba masakɛso la ka kɛ ni an ka furancɛla fanga ɲɛma Generali Asimi Goita ale ka yamaruya jolenw olu ye ka yira k'a fɔ ko o lasigi senfɛ ko an ka minisiriso min ka baara bɛnnen don urbanisme ma ko u kɔni kɔnɔna na ko u ye hakilina jolen ni ka o ta ni an ko o ma ko
l'adoption d'un décret crucial min bɛ tali kɛ terrain kɔni na ni o ye dugukolo ye min fara ɲɔgɔn kan ni o ye a superficie ye o bɛ taa i jɔ fo hectare 86 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ni o bɛ Samankɔkaw olu fɛ yen nɔ nin wagati kofɔlen na Manden ale kɔni commune na ni o ye Kati cercle ye ka yira k'a fɔ ko o taara ka o di minisiriso min ka baara bɛnnen don sɛnɛko bunakun kan ka yira k'a fɔ ko laɲini ko o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye walasa ka se ka fɛn min kɔni ye baara ni ka o ta ka o kɛ sɛnɛko nasiraw olu fɛ walasa sɛnɛ ale bɛ se ka taɲɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni culture sèche irrégulier fo ka taa se maraîchers olu kɔni ko bunakun kan hali bi k'a fɔ ko lasigi ale senfɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don industrie ale ni jagoko ko ɲɛnabɔli bunakun kan k'a fɔ ko tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛnna ni an ko o ma ko la charte des micros petite et moyenne entreprise ni o bɛ tali kɛ an ka kɛ cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni o ye cakɛda fitininw kumabaw fo ka taa se cakɛda belebelew ma ka yira k'a fɔ ko baara ko o taara ka o kɛ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ka se ka olu dɛmɛ u ka kɛ baara sira ye ka kɛ nafolo sɔrɔ sira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni an ka jamana sɔrɔ boso siraw olu bɛ se ka yakubaya cogoya min na ka se ka dɔ fara o wariladon siraw olu bunakun kan o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ in na hali bi an b'a fɔ ko lasigi kɔni kɔnɔna na k'a fɔ ko kuma ko o taara ka o kɛ min bɛ tali kɛ intégration sociale ye o kan ka bɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fonction publique ko bunakun ma ko olu ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Bamakɔ faba kɔnɔ ka taa juillet kalo tile 26 nata ka taa bila août kalo tile fɔlɔ san 2026 ko baara ko o bɛna taa ka o kɛ jamana kɔnɔnadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ AES jamanaw kan ka yira k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye walasa fɛn min kɔni ye baara sira minnu ni olu bilalen don sen kan ka se ka o kuncɛ min bɛ kɛ sababu ye ka na ni dɛmɛ sira ye ale ni baaraw ka ta ka o kɛ fonction publique ko bunakun kan ka kɛ ni bɔlɔlɔ ka dɛmɛ siraw ye ni an ko o ma ko digitalisation o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye lakana ye o ka se ka na baarako nasira fɛ cogoya min na k'a fɔ ko fɛn min kɔni AES bunakun kan o sɔrɔla kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Lakanako nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni wulikajɔ belebele ko o taara ka o kɛ ni bɔra fɛn min kɔni sɛbɛnfurayɔrɔ la an ka état major général ye ale fan fɛ ka kɛ ni kunnafoni di ye min na ni a ye ɲɛfɔli kɛ an ka finitigilakaw ka lahalaw olu kan kununko dimanche ni o tun bɛ bɛn juillet kalo tile 12 san 2026 ni a ye a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɛmɛ ka wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ ka fɛn min kɔni ye bunteni wale ka o ta ka o ɲɛsin an ka fɛn min kɔni ye jamana lakanani ko bunakun ka banbagaci wale maa minnu ni olu bɛ yen nɔ ni an ko u ma ko jini fo ka taa se FLA ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ka kɛ ni lakɔlɔsili baara ye mun taara an ka finitigilakaw olu fɛ ko o kɛra sababu ye ka banbagaci wale maa dɔw kun kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan baara ni ka o bila sen kan ni o kɛra sababu ye ni an sera ka dansigi kɛ o la wagati jolenw kɔnɔna na k'a fɔ ko bolimafɛnw kɔni sɔrɔla o bunakun kan min bɔra an ka jamana fɛn min finitigilakaw olu kɔni ka fanfɛla o fɛ Aguelhok mara la k'a fɔ ko hali bi ko fɛn min kɔni ye an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu yɛrɛ fana ye bunteni wale ni ka o ta ka o kɛ banbagaci wale maaw la k'a fɔ ko laɲini ko o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye hali bi ko fɛn min kɔni ye an ka finitigilakaw kɛn bɛ ka wulikajɔ ni hakilina min ta walasa ka jamana kɔni lakana ni ka o ta ka o kɛ ko olu baaraw ko olu kɔni bɛ sen na ale ni jamana kɔnɔdenw ka foli belebeleba kɛ u ye u yɛrɛ fana ka muɲu ale ni u ka dɛmɛ sira la ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma k'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kɛnɛyako nasiraw fɛ an b'a fɔ ko santé bunakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka kɛnɛya sabatiliko bunakun ma ale ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko bana min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko dengue ko an bɛ wagati min na i ko bi ka kɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye ko laɲiniw ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko ale fanga o bonyalen bɛ halisa k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goyita ko u kɛn bɛ ka weleweleda kɛ jamana kɔnɔdenw ye maaw ka se ka o hakili to fɛn min kɔni ye baara minnu ni olu talen don ka bila sen ka kɛnɛya ko nasira fɛ walasa an ka se ka an yɛrɛ tanga nin bana kofɔlen ma ale ni ka jɛya ni ka o sabati k'a fɔ ko nin weleweleda kow kɔnɔna na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye sibiridon tɛmɛnen ni o tun bɛ bɛn juillet kalo tile 11 san 2026 jolibakaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka o ta ka o bila jamana kɔnɔdenw olu kɔni tɔgɔya la min baaraw taara ka o kɛ an ka minisiri min tɔgɔ ye
Imran Abdoulaye Touré fo ka taa se an ka ministre min tɔgɔ ye madame Jara Jɛnɛba Sanogo ni o ye ministre ye min ka baara bɛnnen don musow ka ɲɛtaga ko sabatili bunakun ka k'a fɔ ko olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni ɲɛnajɛ bunakun kan ka se ka fɛn min kɔni ye baarakɛminɛnw ka o ta ka o di musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la manden musow ni o bɛ tali kɛ mulɛnw ale ni fɛn min kɔni ye nɔgɔsiw ye ka o di musow ma u ka baara bunakun kɔnɔna na walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'u da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kabi kunnafoniya ale kuncɛ an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ min bɛ anw fɛ yan nɔ ni o tasira ni an ko o ma ko rugby ni o kɛn bɛ ka Mali sifinw ni ka olu kafoɲɔgɔnna bi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko o baaraw kɔni kuncɛra ko Mali kɔni wulila ka i jɔ ni jɔnjɔn belebeleba ye ka kɛ ni fɛn min kɔni ye farafinna jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko o ma ko zone B fɛn min kɔni ɲɔgɔndan min kun bilalen don ko nasiraw olu fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara kun gɛlɛyara donc ni an ka cɛdenw bolo ni o ye an ka samatasɛgɛw ye fɛn min kɔni rugby nasira fɛ ka kɛ ni o ni Togo o ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wagati labanw olu la ko an ka cɛdenw ye u kolo don kosɛbɛ ni ka u kɔkɔ da Togo ale kɔkɔ la ni o kɛra sababu ye ni an kɔni sera ka fɛn min kɔni ye sebaya sɔrɔ Togo cɛdenw ka 16 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko anw kɔni ta kɛra 10 ye Togokaw olu ta kɛra 6 ye ni o kɛra sababu ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tile 5nan ale dun na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baaraw taara ka o kɛ kosɛbɛ ni an ka jamana wulila ka i jɔ ni jɔnjɔn belebeleba ye k'a yira k'a fɔ ko o kɔfɛ ko Benin ko o kɛra 2nan ye Togo o kɛra 3nan ye fo ka taa se Guinée ale ni Niger o ma k'a yira k'a fɔ ko an ka rugby ko ɲɛmaa ni o ye fɛn min kɔni ye Hubert Mansa ye ale kɔni ye foli belebele ni ka o ta ka o kɛ Bamakɔkaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ɲɔgɔndan min ni a baaraw kɔni taara ka bila sen kan anw fɛ yan nɔ o kama a tilala tuguni ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don ni a nataw olu la ni nin baara kofɔlen ni an ko o ma ko rugby ko a bɛ se ka kɛ Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka tamasiyɛn sira ye o nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni nin fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndan ye ale kuncɛli bunakun kan an ka ministre min ka baara bɛnnen don sifinw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin tournoi min ni a taara ka a kɛ a nafa ka bon cogoya min na jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko o ye baara ye ko fɛn min ni a bɛ an fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ko o de ka bon ka tɛmɛ ni fɛn min bɛ an fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko rugby yɛrɛ ye o nasira dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ ye o nasira dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye folikan ale ni tasibila o taara ka o kɛ maa minnu ye hakilina ɲuman ye ni ka o sɔrɔ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général ye Asimi Goita ka tɛmɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakilina minnu taara ka o kɛ ka baara jolenw fɛrɛsira ni ka olu bila sen kan cogoya min na ka sifinnakaw ni ka olu kafoɲɔgɔnna ni rugby ale kɔni sira ye walasa Mali ale ka kɔkɔrɔma don ka jo kosɛbɛ donc an b'u féliciter ni événement in na hali bi ka a f'u ka fédération an ka fédération ye u n'u ka instance africaine ni mondiale ye ko hali bi u k'u hakili to an ka fédération malienne na jeune minnu don vraiment u cɛsirilen don discipline kanu b'u la jamana kanu b'u la u k'a lajɛ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na hakili la o hukumu kɔnɔna la u ka responsable africain yɛrɛ ko a ɲinan yɛrɛ u bɛna jateminɛ u bɛna événement ba wɛrɛ organiser ko ka n'o kɛ Mali la ko parce que olu tun t'a dɔn ko Mali la ko nin infrastructure sugu b'an bolo parce que ko Mali kɔ kan k'u bɛ to k'a mɛn ko Mali la ko foyi tɛ yan ko mɔgɔw ko kɛlɛ dɔrɔn de bɛ yan bon kuma caman bɛ f'u ye bon bi k'olu nana k'olu ye nin ye k'u yɛrɛ yɔrɔw bɛɛ photo ta k'a ci u ka instances ma k'olu yɛrɛ ko non ko sisan ko bɛna fɛn ba dɔ labɛn mun ni nin bonya bɛ kelen ou bien n'a ma bon n'a ye pour ka se k'o organiser Mali la yan nɔ k'a yira mɔgɔw la ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali ka infrastructure ka ɲi k'a filanan ye min ye ko Mali tun tɛ instance mondiale la rugby kɔnɔna la ko à partir de maintenant k'u y'a décider k'u bɛna Mali réintégrer u ka instance mondiale la bon je pense que nin ye nisɔndiyaba de ye. Palais des Pionniers kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maɲanbugukaw olu fɛ yen nɔ Mali sifinnakaw yɛrɛ fɛnɛ ye nin kuranin ka o ta ka o don baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni an ka seko ale ni an ka dɔnko bunakun kan min baaraw taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko First School ale kɔni nun donna ni nin ye ale ta ko 3nan ye an ka jamana kɔnɔna na min ni a kumakun taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye kalan ale ni fɛn min kɔni seko ale ni dɔnko ko bunakun kan ni o baaraw taara ka inspirer excellence o la
k'a yira k'a fɔ ko o kɛra ko ye min kɔni kɔnɔna na ni kumaw kan olu taara ka o fɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ modi bienvenue na ka bɔ fɛn min kɔni ye coordinatrice Aissata Sise ale yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko o kɔfɛ ko kuma taara ka a di fɛn min kɔni ye denbaya kun talen don ka a di maa min ma ni o ye madame Dumbiya Mariam Tangara ye ni ale ye ministre ye min ka baara bɛnnen don environnement ko bunakun kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an ka ministre min ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ale ni sifinw ka ko bunakun kan ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ka tila tuguni k'a fɔ ko kumakan o taara ka o di an ka fɛn min kɔni ye denfa ma ni o ye Amidou Traoré ye ni ale kɔni ye CNT o kɔni vice président sabanan o kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲɛnajɛ in kɔni nun donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka a baaraw olu ta ka o kɛ ni paneliw ni concours ni olu ye ɲɔgɔndanw ye olu baaraw taara ni ka o kɛ ka taa se fɛn min kɔni ye kunun ko dimanche ni o tun bɛ bɛn juillet kalo tile 12 san 2026 o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Nin bɛ dansi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV jabaranin k'a ka aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la wasalam.